Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara sikolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. الحمد لله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An bɛ Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn ka kisi a nɛɛma deli an dabaga Ala fɛ a k'o kɛ a ka jɔnkɛ sanuman kan Muhamadul Mustafa ani a soden sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani jɔn ɲuman fɛn o fɛn ye i sen da u sen da nɔ la ni baara ɲuman kɛli ye. Ala ka ne ni aw fara o jamakulu sanuman kan. Mumini ka kɛlɛkɛ kɔtɛrɛ ye duwawu ye wa Muhamadul Mustafa bi a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ni maa min ma se ka adamadenw barikada, i tɛ se ka an danbaga Ala yɛrɛ barikada. An bɛ aw bisimila bi wajulu kɛnɛ kɔnɔna na, tasibila ani duwawudon kɛnɛ ka ɲɛsin Seyidu Rusuli ma min bɛ sigi laadala tɛnɛsu o tɛnɛsu Sheikh Mama Famanta ale ka zawiyaba da la Yirimajɔ kadɔ Buguni. Baaraw bɛ daminɛ a fɛ ni alikuranɛ sanuman jiginni ye siɲɛ caman, dalayilul khayratiw kalanni, Ala kosimaw caman, a bɛɛ lajɛlen k'a kɛ hinɛ ye ani duwawudon ani sarakati ka ɲɛsin fɔlɔmɔgɔw ani labanmɔgɔw kuntigi ma Muhamadul Mustafa, kisi ni nɛɛma b'a kan. O ye laada ye tɛnɛsu o tɛnɛsu Sheikh Mama Famanta fɛ a ka zawiya kɔnɔna na. Ala sɔnna, dimanche février kalo tile 8 san 2026, dɔnni jamana in dɔnnibagaba fila u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin tasibila ani ni duwawudon kɛnɛ kɔnɔna na ka ɲɛsin Seyidu Rusuli ma. Sheikh Abubakar Sugule ka bɔ Sinzani, Sheikh Tijan Ture ka bɔ Segu kira ka dafejɛ. Ala sɔnna, ninnu ye an ka tɛnɛnsugu kɛnɛ nɔrɔya, kɛnɛ min ni a nun donna ni alikuranɛ sanuman jiginni ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna, ani duwawu ani sarakati bɔ caman zawiya kɔnɔna na. O baaraw bɛɛ lajɛlen balen, surɔfanatɔw dunni, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ zawiya da la wajulu kɛnɛ kɔnɔna na. Wajulu kɛnɛ nun donna ni sigida maabaw, zawiya a musobaw ani a cɛbaw a n'an karamɔgɔba minnu nana fara an kan ka su in ɲɛnamaya. U bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka bonyamasegu an'u ka nisɔndiyakanw lase an'u ka bonyamasegu n'u ka waleɲuman dɔn ka ɲɛsin Sheikh Mama Famanta yɛrɛ ma. An ka jɛ an k'o sɔrɔlenw ɲamada. N ko i ma ko ni larabu ye Alakira tanu, an farafin yɛrɛ tɛ kɔmaya la. An ka taa Mamadu Abulayi Sadu nɔfɛ. Shawki lil kayiri lil baraya idramu qaridanani. Shawki lil kayiri lil baraya idramu kadanani. Shawki lil kayiri lil baraya idramu kadanani. Shawki lil kayiri lil baraya idramu kadanani. Shawki lil kayir lil baraya idramu kadanani hatta ka anna fuadi kadi shuka baina zamani. Shawki lil kayiri lil baraya Alakira idramu kadanani. وروفي الجو يوما وليلة في المعاني والعقل في الغيب تورا وتارة في الجنان. Baraya idramu kadanani. U ye ci fɔ ne ye wula la. O don. Ne k'o tɛ baasi ye. Awɔ. O diyara n ye. Kosɛbɛ. N ko ni Ala sɔnna, ni kɛnɛ sigira, an mɛna. O don. Mama ko don. Awɔ. Ɔ mama a bɛ ka na yɔrɔ bɛɛ dayɛlɛ. O don walahi. A bɛ ka Kadɔbuguni ja. Kosɛbɛ. Ka a diya an bolo fo ka maa wɛrɛw fara an kan. Ɔ n b'o foli kɛ a la. A n'o ka kan. Mama bɛ na yan don min, Naam. an mɔgɔ saba de tun bɛ wurudi kɛ. Awɔ. Ɔ ne dɛsɛlen sa, ɔ u kana jigin na n'u ma ye min nɔ, u kana jigin nɔ. A bɛ faamu kɔrɔ ka nama di. Kɔrɔ ye nɔ ye. Awa ko ka jama fo. Awɔ. Ka bɛɛ lajɛlen fo. Naam. Mɔgɔ ma se ta ka se yan. Ahan. Ko ka bɛɛ lajɛlen fo. O n'o ka Ka kan. bɛɛ barika da. Ahan. Ko a diyara an ye. Ahan. Ala ka jama sigi ko ɲuman. Amin. Ala ka wuli ko ɲuman. Amin. Ala ka hakili ɲuman di mɔgɔw ma. Amin. Ala ka an bɛn. Amin. Ala ka anw bɛn fɛn d'an ma. Amin. Ala ka sababu ɲumanw k'an ye. Amin. Asago Ala sago. Salim. Nin ye kɛnɛ barikama dɔ ye, nin ye kɛnɛ barikama dɔ ye ka sababu kɛ jumɛn ye? An ɲɛ b'an ka karamɔgɔba minnu na, o la n'an y'olu ye kɛnɛ kan, o kɛnɛ o b'a yira n na k'a fɔ ko ye kɛnɛ barikama ye. Wa an bɛɛ lajɛlen, an kan ka Ala barikada ni o kɛnɛ ye, ka a sababu kɛ jumɛn ye? O de la kumadɔnna dɔw b'a fɔ, n'o ye arabu ka kumadɔnna ye, u b'a fɔ cogo di? Ko jɔn, i ka n'i ɲɛ kɔrɔta ka taa sanfɛ ka Ala subahana wa taala wele fɛn na i ɲɛ tɛ fɛn min na. Ko mɛ yanni k'a kɔrɔta ka Ala subahana wa taala wele i ɲɛ fɛn na i ɲɛ tɛ fɛn min na, k'i k'i ɲɛ jigin, i k'i ɲɛ jigin. Ɲɛ jiginnen kɔfɛ, i ka Ala subahana wa taala barikada a kɛmɛ ka fɛn min k'i yɛrɛ ye. O la anw bɛ Ala subahana wa taala barikada nin fɛn in na, ka sababu kɛ an ɲɛ b'an karamɔgɔba minnu na, n'o ye an faw ye, ani an ka musoba minnu na, n'o ye an baw ani an mamusow ye. O la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka folikan ye. A bɛɛ lajɛlen bisimila. Kuma foyi foyi tɛ an da, parce que kɛnɛ bɛɛ lajɛlen, o ye an karamɔgɔw de ye. Kumakɛlaw bɛna kuma kɛ, o la an ye folikɛla de ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma, kɛnɛ yɛrɛ sababu, n'o ye an fa ye, ne yɛrɛ fa, n'o ye Sheikh Mama Famata ye. An b'a fo kosɛbɛ, an b'a fo kosɛbɛ. An bɛɛ lajɛlen de kan ka a ladege, ka a ladege a ka kɛtaw la, a ka fɔtaw la. Kama an nana don min na, a ma foyi ye Seko Mama Famata n'a ka zawiya mɔgɔw fɛ ni Ala ko tɛ. Kama an nana, ma foyi y'u fɛ ni Ala ko tɛ. O b'a jira aw bɛɛ ye Ala ka jɔn sanuman ye. An nana, kama an nana, an ɲɛ b'a la, dugawu de bɛ ka kɛ, sɔliw bɛ ka kɛ, wurudiw bɛ ka kɛ, ɲɔgɔn bilasira u bɛ ka kɛ. Ala kira sallallahu alaihi wa sallama, a b'a fɔ: aduwa silahul mu'min. Kɛnɛ ko ye mumini tɔɔrɔ, ne jugu ye mumini tɔɔrɔ, o bɛ fɛn ye mumini tɔɔrɔ, kɛ nbamuru o nbamuru bɛ mumini bolo, k'o ye dugɔ ye. Kama an nana, an ɲɛ bɛ Seko Mama Famata n'a ka jama, u bɛ dugɔ la kɛ kɛ jamana ye, kɛ kɛ an bangebaa suw ye, kɛ kɛ dugu maa bɛɛ lajɛlen. A bɛ tila k'a fɔ, ala kira sallallahu alaihi wasallam, a bɛ tila k'a fɔ: aduwa mukul ibada. An balima alisa, ka alabatu yɛrɛ sɛmɛ, n'i bɛ sɛmɛ ɲini alabatu la, k'o ye dugɔ ye. A kaba nana, an m'u ye dɔwɛrɛ la, o la o ye ala jɔn ka baara ye. Aw ka dugɔ yɛrɛ sara ye mun ye? A bɛ ka ala wele, ala wele sara jumɛn m'o la? Aw ɲɛ la, an jigiya jumɛn m'aw y'a la? O dalilu, Ala taala b'a fɔ: ud'uni astajibu lakum. Aw maa minnu k'a dala ala la, ala ye kelen ye, ala ye ma foyi tɛ ala la n'a ala yɛrɛ tɛ, ma foyi tɛ yen jɔn na ala tɛ, k'an ka ale ala wele an ka hamiw na, ale ala b'an jaabi. An b'a jigiya silamɛw ye ala wele wele kɛ yan. Mama Famanta a n'a ka zawiya maaw, u ye dugawu o dugawu kɛ yan, a bɛɛ minɛna n'o dalilu ye. Ba ala fɔnsi masa don, jɔn k'a tɛgɛ ja, ka jɔn tɛgɛ lankolon bɛ segin. Aw bɛɛ jɛlen ka dugawu minɛna, a si tɛ nana hami ya hami ko o ti dilan. An b'a ɲini ala fɛ, an ye dugawu mun kɛ, ala ka hinɛ se an bamuso ma, n'o ye Bahawa ye, k'a se hali silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. Aw minnu ye nana kɛnɛ kan, k'a kɛ diɲɛlatigɛ dalanya ye, k'a kɛ lahara sɔrɔlanya ye, k'a kɛ jiri ye, ala kira ka nagase. N badenw, an bɛ ala tando, tando masa don kan ka tando anw bolo tuma bɛɛ, wagati bɛɛ, lahala bɛɛ, sɔgɔma, sufɛ, tile fɛ, an b'a tando. A kɛlen kɔ ka nin diinɛ in anw suganti ni a ye, min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan, tɛ maaw fara. Diinɛ don dusukun minnu kun man di ɲɔgɔn ye kunun. A ye olu de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ kelen ye. Farikolo mun ka jan ɲɔgɔn na, a y'o gɛrɛ ɲɔgɔn na. Ala kira bɛ ci wagati mun, Romɛw tun bɛ yen, olu nana ka na fara a kan. Pɛrisiw tun bɛ yen, o nana ka na fara a kan. Salman el Farisi, bɛɛ ko Salman el Farisi ka da jɔyɔrɔ kan. Suhaib Rumi, Rumɛ de don, a nana fara ciden kan. A ma mabɔ maa la. U ye ɲɔgɔn minɛ de li takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Ala ka kuma bɛ se ka kɔrɔta cogo min, o de kɛra u ka laɲini ye. U ye ɲɔgɔn kanu o de kan, o kɛra ɲɔgɔn fɛ o de kan, o ye ɲɔgɔn minɛ o de kan, o ye ko to ɲɔgɔn ta la o de kan, o ye ɲɔgɔn dɛmɛ o de kan. O kuranɛ m'an wele ka taa o de ma. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. An bɛ ntɛnɛn su wajulu kɛnɛ kan. Wala mun ye an ka ustazi bila nin na? An bɔra ziyara la sisan. A y'a ɲini an ka ustazi minnu nana ziyara kɛnɛ kan, caman kumana mais bɛɛ ma kuma. Ustazi mago bɛ ustazi bɛɛ lajɛlen ka kuma de la, o bɛ nafa kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an ka ustaziba, n'o ye Abubakari Sugule ye, ne burankɛ don, awɔ, n dɔgɔmuso b'a kun. Ale ka wajulu ka ɲi kosɛbɛ. O la, o kɔfɛ, ani kira ka dafejɛ bɔra Segu ka na ka na ziyara de la. O la, u ma kuma sɔrɔ. Yanni olu ka na ten ka taa ten, fo an ka nafa dɔ de sɔrɔ ka fara ziyara kan. O la, ustazi y'a ɲini bɛɛ ka na, an ka fara ɲɔgɔn kan ka su na ntɛnɛn su ɲɛnamaya, ani ka fara famanaka minnu nana, ani yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ nana, an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan su in na. O la, ka na an ka ustaziw lamɛn pour que an ni nafa ka bɔ ziyarakɛyɔrɔ la. O la, nin wajulu ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye, wajulukɛla kan ka di tɛ, wajulukɛla bɛ se wajulu la tɛ. An bɛ wajulu minnu lamɛn, nin ye dalu de ye lahara. An si tɛ se ka taa an jɔ an ka Ala ɲɛkɔrɔ lahara, anw ma wajulu kan mɛn. An ka dɔ bɔ an jogow la, an ka dɔ bɔ an kɛwale la. Ustazi mago b'a la diɲɛ bɛɛ de ka lafiya, an bɛɛ ka ɲɛ. I sigi o a sigi a kɛrɛfɛ, bilayi, ni limaniya dɔ de bɛ wuli. Bilasirali kunfɔlɔw kɛra an ka karamɔgɔ fɛ, Sheikh Abubakar Sugule ka bɔ Sinzani. A ka dakun, o de tun bɛ tali kɛ silamɛw ka bɛn an'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An dabaga Ala yɛrɛ bɛ min fɔ a la, Muhamadul Mustafa ye bilasiralikan minnu di an ma bɛnko kunkan, farafarali ani silamɛw ka ɲɔgɔn buruja, kɔlɔlɔ minnu bɛ a la ani masiba minnu bɛ a la, Sheikh Sugule a bɔra ka walawalali caman di an ma. Wa a da sera an ɲɛmaa ani an fa ani an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ, alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba, a Sheikh Sharif Usman Madani Haidara. A ye wulikajɔ min kɛ depuis kunu fo ka taa se bi ma diinɛ ko la, silamɛw ka bɛn an'u ka kelenya, Sheikh Sugule a ye walawalali caman di an ma. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. An b'a fo ni alisilamɛya folikan ye, n'o ye asalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Alisilamɛw, dɔnnibaa belebele dɔ ko an ma ko alisilamɛw ko se ti kɛ u la maa dama n'u faralen don ɲɔgɔn kan. Lan tuglabu ma ziltumu jamaa wallahu rabbuna ma'al jamaa. Ko alisilamɛw, u kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la, maa si tɛ kɔrɔta u kan, maa si tɛ se u la maa dama n'u fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ye. Wa ko an k'a dɔn, Ala yɛrɛ faralen don jama de kan dɛ. Fara farali ni a donna jamakulu o jamakulu cɛ la, a b'u fanga ban. A b'u ka se ban, u bɛ bonya min kun na, a b'a bonya tiɲɛ. O de kama Ala faama a kumana an fɛ Kuranu kɔnɔ ko alisilamɛw, a ye ɲɔgɔn minɛ, a ye ɲɔgɔn poro ni Ala ka juru ye, juru min n'o kɛra sabu ye ka alisilamɛw kɛ fa kelen ba kelen ye, juru min n'o ye alisilamɛya juru ye, o de ye finman ni jɛman kɛ kelen ye, o de ye setigi ni fantan kɛ kelen ye. A bɛ fɔ o ma ko alisilamɛya. Alisilamɛya ni a faamuyara, o de ye fara ɲɔgɔn kan ye, alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn kan, adamadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka Ala kelen bato. Alisilamɛya ni a faamuyara, o de ye silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka kira kelen bato. O de kama ni alisilamɛw y'o miiri, u bɛna a ye munna Ala kɛra kelen ye, ko bɛɛ ka jɛ ka o Ala kelen bato. Nin ye miiri yɔrɔba ye kosɛbɛ. Munna a ma kɛ nin n'a ka Ala, nin n'a ka Ala, nin n'a ka Ala, f'a kɛra Ala kelen pewu de ye? I kɛra maa qualité o qualité ye, n'i ye alisilamɛ ye, i ka Ala de ye kelen ye. Qul huwa Allahu ahad, Ala ye kelen pewu de ye. Wa a man kan maa wɛrɛ ye i ka fɛn wɛrɛ bato min tɛ o Ala kelen ye. O tuma n'an ka Ala ye kelen ye, o farafarali kun ye mun ye? Ɲɔgɔn buruja kun ye mun ye? Ɲɔgɔn labila kun ye mun ye? Ɲɔgɔn sabote kun ye mun ye, k'a sɔrɔ an ka Ala ye kelen ye, an ka ɲɛsinfa o fana ye kelen ye? Min bɛ ka a fɔ ko ale ta de y'a ye, ko tɔw ta t'a ye, n'o sabatira, ɔ tɔw ɲɛsin bɛ yɔrɔ jumɛn ma? E ka ɲɛsin yɔrɔ tɛ yan. Maa silamɛ, an ka ɲɛsin yɔrɔ ye kelen ye, kitabu kelen pewu, n'o ye alikuranu ye. A silamɛ bɛɛ jɛn b'o la, diɲɛ silamɛ bɛɛ. O tuma silamɛ, an ka ɲɔgɔn minɛ. A sen an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, an ka ɲɔgɔn sen bila. Ni an seginna an kɔ dɔɔnin, kodɔnbaa dɔ b'a fɔ an ye a ka kumakan na ko kelenya, k'o de ye fanga ye. Maa o maa n'a bɛ fɛ a ka fanga sɔrɔ, a ye kɛ kelen ye hakilila la, a ye kɛ kelen ye a ka kɛcogoya n'a ka baaraw la. N'o kɛra, a bɛ fanga sɔrɔ. Mɔgɔ si tɛ yen k'u fara farala k'u ye fanga sɔrɔ, k'u ye se sɔrɔ, k'u taara ɲɛfɛ. Aya, a ma kɛ waati kɛ. O de kama an bɛ kisa dɔ fɔ yan. An y'a a kalan k'an to madarasa nba sanfɛ, asiranu asalasa, tura saba, tura jɛma, tura finma ani tura bilenma. Nin tura saba in kun bɛ tu belebele dɔ kɔnɔ. Waraba kun bɛ tu in kɔnɔ. Min ka di waraba ye, o de ye fɛɛlɛ ye, o de ye fɛɛlɛbɔ ye. Tura saba ninnu, a jɔra k'a b'u fɛɛlɛ bɔ, nka a siranna. A ko ne waraba, ni n ko min na tura jɛman minɛ, finman ni bilenman, u bɛ fara jɛman kan, o saba bɛ se ne wara la. Waraba ye a ka dabali tigɛ k'a ka plan tigɛ, n'o ye fara farali ye tura saba ni ɲɔgɔn cɛ. A y'o hakilila fara fara. Turaba, waraba a sera tura finma ani tura bilenma. A ko olu ma: a y'an ka ɲɔgɔn ye dɛ, n bɛ fɛ ka ci fɔ aw fila ye. Silamɛw, nin ye kodɔn kumaba de bɛ nin walanda in na. A ko tura fila in ma: ne waraba sirannen don aw fila kan, a ka ko ka bon n bolo kojugu. Nin tura jɛman in, n siran bɛ nin bɛna kɛ sabu ye ka ne ni aw bɛɛ halaki n'a ka jɛya ye sufɛla fɛ. Ni su kora, donso ti ban yaala yaala la fɛlɛbɔ la. N'u donna an ka nin tu in kɔnɔ, u bɛna tura jɛman fɔlɔ de ye. Aa, n'o kɛra, u bɛna an bɛɛ lajɛlen fa. N'a kun sera ka ne to yen, n ka nin tura jɛman in dun, ne ni aw ka balo nin tu in kɔnɔ lafiya ni hakilisigi la, o tun bɛ diya ne ye. Finman ni bilenman ko waraba ma ko a dun walasa an ka balo. Waraba a ye tura jɛman dun. O ma tɛmɛ waati kan, a ye tura bilenman, a y'o kɔri k'o dɛn kɛrɛfɛ. Ee, a ko tura bilenman, i ɲɛ tɛ nin finman in na, nin bɛ sɔn ka ne ni e malo dɛ, n'a ka finya ye. Ne tile ne dugu jɛra, donso ti ban yaala la. N'u nana tilegan fɛ nin tu in kɔnɔ, finman ye ka di tilefɛla fɛ. N'u ye nin ye dɔrɔn, u bɛna an bɛɛ fa ale kelen kosɔn. Hali k'a to yen, ne ka nin dun. Bilenman ko n'o kɔni don, a dun, ne ni e ka balo. A silamɛw, a ma tɛmɛ sanganin kan, waraba sera tura bilenman ma. A ma, a mɔgɔ ma kɛ plan na, a mɔgɔ ma kɛ lahalaya si la. A ko tura bilenman ma: ne bɛ fɛ ka i dun, i hakilila ye mun ye? Aa, tura bilenman ko: n jɛnna n'i ka dunu ye, nka a to n ka kumakan ɲɛ kelen fɔ. O kumakan ɲɛ kelen ka kɛ waajula ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ, hakilitigi bɛɛ ka waaju ni o ye. Waraba ko a ma: fɛn o fɛn ka di i ye bi, a bɛɛ fɔ, i laban ye saya de, n b'i dun. Turabilenma ko ko bɛɛ ka waaju ni ale turabilenma ka masiba ye. Min y'ale sɔrɔ, n'o ye janfa ye, min y'ale sɔrɔ, n'o ye labilali ye, ale y'a tɔ labila, ale y'a tɔ janfa, o masiba de ko n'an filɛ wolo ale dunni na. Ko nin ka hakilitigi bɛɛ waaju. Maa o maa, n'i ye i balima dɔ bila, n'o y'i balima alisilamɛ dɔ, i y'a labila ka da e yɛrɛ ka hakilila dɔ kan, Ala ka faamuya tɛ, Ala ka ciba ka faamuya tɛ, fo e yɛrɛ ka faamuya dɔ, e y'i balima alisilamɛ dɔ labila o kama, ko o buruja, ko o dɔgɔya, k'o sabote, k'o nɛni, walahi y'a k'i yɛrɛ la. I m'a labila tɔ, i bɛ k'i yɛrɛ labila. Bamananw ko ko duga, n'i y'a ye mɔgɔ su kan, k'i k'a fɔ bɔ an su kan. Wa alisilamɛw, anw de ye kelen ye dɛ. Inna diina indallahi al-islam. Silamɛya, o de ye diinɛ ye min jatelen don Ala bolo. Maa ti kɛ alisilamɛ ye fo k'a sɔrɔ la i ni i balimaw. N'o y'i balima alisilamɛw, olu minnu b'a la ni la ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, o de ye a ye ni olu kɛ fa kelen ba kelen ye. Wa i ka o alisilamɛya in di sabati Ala yɔrɔ, fo i ni o balima ninnu dɛ. Min ka di ye e ye hɛrɛ la, i k'o kanu ni i balima kelen kelen bɛɛ ye, o k'o sɔrɔ. Nka alisilamɛw ta kɛ min ye bi, aa, n'an ma miiri ka segin an kɔ, an m'a labila tɔ la, an bɛ k'an yɛrɛ labila. Alisilamɛw ta kɛ bɛ de o de ye bi, o bɛɛ bɛ ka i ɲɛsin i ka parti ma k'o di défend, tɔ ta k'o saboter. Ɔ, a kɛra a taara wolo min na bi jamana in kɔnɔ, silamɛ jumɛn bɛ yen k'o bonyalen don jamana in kɔnɔ, k'o ti nɛni, k'o ti buruja, k'o ti saboter? Mun y'a se alisilamɛw ma bi? Bɛnbaliya. Ne basa pɛrɛnna ɛ, ne kogo pɛrɛnna, basa bɛ don. Ni alisilamɛw kɛra kelen ye, walahi, alisilamɛ cɛ a n'a muso, n'u ka kumakan kɛra kumakan kelen ye, n'u ka fanga kɛra fanga kelen ye, he, maa bɛ se u la jamana in kɔnɔ yan? U niyɔrɔ ji tɛ sigi wa? Ala k'an bɛn sababa ma. An ka alimami a ye Ala ka ciba ka hadisa dɔ fɔ an ye ko masalul mu'minina fi tawadudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahidi idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal huma. Ko alisilamɛw muminw misaliya, u ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ na, u ka ɲɔgɔn kanu na, u ka ɲɔgɔn makari minɛ na, k'a kan ka kɛ i n'a fɔ farikolo kelen misaliya. Alisilamɛw misaliya dɛ, u ka ɲɔgɔn kanu na, u ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ na, k'o b'i n'a fɔ farikolo kelen misaliya. Farikolo kelen, ne sen b'o dɔn, ne tɔɔrɔ ye o sɔrɔ, farikolo tɔ bɛɛ bɛ a laminɛ. Ne farigwan ye ani siyɛnna, ne bolo, ne bolonkɔnden kelen, ne dimi y'o sɔrɔ, farikolo bɛɛ bɛ kalaya, farikolo bɛɛ bɛ chauffer, wa farikolo bɛɛ bɛ si a ɲɛ na o kelen kosɔn. Ne kunkolo, ni o di dimina, farikolo bɛɛ bɛ bɔ a kalama. Sen, n'o dimina, farikolo bɛɛ bɛ bɔ a kalama. Ko muminu kan ka kɛ ten de. An k'an ka ɲɔgɔn minɛ o tɔgɔya de la. Fara farali man ɲi dɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɛɛ buruja. Alisilamɛw, o taabolo wolo min na bi, maaba de bɛ jamana in kɔnɔ bi. N ko maaba de bɛ jamana in kɔnɔ bi. Ha, jamana in maaba o dɔgɔyara dɛ. Da bi fa an ka maabaw la, an ka maa ɲumanw minnu b'a la, walahi, Ala bɛ k'u bonya, Ala bɛ k'u bonya. Diɲɛ y'a seere ye. Ala ye fɛn k'u ye, Ala ma min kɛ maa tɔw ye, u kan ka bonya o kan. Nka olu bɛ ka dɔgɔya k'u neni neni bilen da. Nka alisilamɛw ka fara farali don dɛ, alisilamɛw ka labilali don dɛ. Alisilamɛw, jama yɔrɔ o yɔrɔ la, ne maaba tɛ bonya ye, ne maaba gasi tɛ sigi ye, a yɔrɔ a barika bɛ ban, a yɔrɔ a hɛrɛ bɛ ban, a yɔrɔ a nafa bɛ ban. Maa bɛ bolo b'i kunna ka kulo. An ka segin an kɔ teliya la. N ko an ka segin an kɔ teliya la. Minɛ dɔ da jɛngɛnna, nka a kɔnɔfɛn ma bɔn. A silamɛw, an ka segin an kɔ, an ka ɲɔgɔn minɛ. E maa min ko k'e ye sunamaa ye, i ka suna baara kɛ. I kana min de e ka e yɛrɛ fɛ k'e ta in ye suna ye dɛ, min de k'o kɛ, i kana a buruja. A da bɛ min na, n'o y'a ka akida ye, kan'o saboter a bolo. N k'o de bɛ na ni ɲɔgɔn dɔgɔya ni ɲɔgɔn burujɛ ye. An b'a deli Ala subahana wa taala fɛ, a silamɛw ka kelenya jamana in kɔnɔ, Ala ka sabati. A silamɛw ka kelenya an ka jamana in kɔnɔ, Ala ka sabati. Ɲɛmaa minnu bɛ ɲɛfɛ, an b'a dɔn u b'u se la, u bɛ ka se bɛɛ kɛ silamɛw ka se ka bɛn. U b'a a dugu tilamafɛ taamaw, u b'a kɛ a tileganfɛ taamaw, u b'a kɛ silamɛw ka se ka bɛn, basa bɛn ni ɲɔgɔn na tɛ. Maliyɛnw, an n'an kɛrɛfɛ jamanaw lajɛ wa Mali alisilamɛw, an kɛrɛfɛ jamanaw, jamana minnu b'an kɛrɛfɛ fɛ, an t'olu ka silamɛw lajɛ wa? Est ce que olu bɛ ka Mali alisilamɛw ka tasi kɛ? Ɛɛ, ko filɛliba wɛrɛ bɛ muso ɲuman na min n'a cɛ tɛ kelen ye. Gale jamana minnu b'an kɛrɛfɛla la, walahi a caman ka diinɛ minɛna Mali nin kɔnɔ yan, a caman. Nka bi olu bɛ ɲini ka yɛlɛ an na. O t'an ma hɛrɛ ye dɛ. N k'o t'an ma hɛrɛ ye. Nin yɔrɔ in na, an b'an fa fo, an b'an fa barikada, an b'an fa wale ɲuman dɔn. Min b'a la, Ala ko Kur'an kɔnɔ: i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ala ko a ye baara kɛ, Ala ye bɛɛ bila baara la. Baara ye fila ye, ɲuman, juguman. N'a ye baara kɛ, Ala bɛna a ka baara ye. A ti dan Ala ma, Ala ka ciden n'o ye Muhamadu ye, a bɛna a ka baara ye. Wa a ti dan o ma dɛ, mumini yɛrɛ bɛna ye. Ni cɛ in ye baara kɛ, baara ɲuman, a y'a kɛ. Fɛn o fɛn bɛ se ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan, a wulila k'i jɔ a la. Ne tɔn don, a y'a tɔn sigi. Bi ale bɛ degré min na jamana in kɔnɔ, ni a ko a bɛ poussière wuli, a y'o cɛ juguya. Nka Ala ka ciba alayhi salatu wa salam, a mamutura ni jogo min ye, n'o ye yafa ye, walahi o jogo bɛ nin cɛkɔrɔba in na k'a kɛ a la, a b'a kunu. Wal kazimina al ghaiza wal afina ani nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Maa minnu b'a la n'u bɛ dimi kunu, nin cɛkɔrɔba in y'o dɔ ye. Minnu bɛ k'a buruja, a ka mun k'u la de? A ka foyi ti k'u la, foyi. Nka u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ, a bɛ k'a bɛɛ kunu k'i sigi n'a ye. O dɔrɔn tɛ dɛ, wal afina ani nasi, maa minnu bɛ yafa, dimiko kɛlen o la, u bɛ sabali a kan, u bɛ tila ka yafa maa min ye dimi kɛ o la. O jogo b'an ka cɛkɔrɔba la. Nabi ɲuman jogo don koyi. An ka nabi ɲuman alayhi salatu wa salam, a taalen Tayifakaw wele ka taa Ala ma, Tayifakaw, u ye fatɔw, denmisɛnninw, lagalagatɔw, u ye gabakuru di u ma k'u ka Muhamadu kɛrun ni a ye ko fatɔ don, ka Muhamadu kunkolo sɔgɔ ka joliw bɔ a la. I b'a dɔn Ala ka ciba ka jaabi kɛra min ye? A ko: Ala, b'a deli fɛ, yafa Tayifakaw ma, o tɛ ne di dɔn. N'u bɛ n dɔn, u bɛ ka min kɛ, o t'a kɛ. O an ka anw fa dɛ, anw fa dɛ, an ka kayidu dɛ, o jogo de b'a la. Minnu bɛ k'a buruja, o t'a dɔn de. Minnu bɛ k'a saboter, o t'a dɔn. N'Ala y'a dɔnniya yira u la, walahi bilahi. U bɛ fara a bonyabaw kan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wa ɲumankɛlaw de ka di Ala ye. Ni n'i ye dimi kunu ka yafa, ɲuman kɛ. Nin cɛkɔrɔba in ye ɲumankɛla ye. An tɛ ka fɛn fɔ k'an bɛ ka fɛn fɔ a la, fɛn min ni o t'a la. Diɲɛ y'a seere de ye, diɲɛ ɲɛ bɛ an na. Ɲumankɛla ye nin cɛkɔrɔba in ye. Cɛ joli joli, muso joli joli n'o tun bɛ degun kɔnɔ, n'o tun bɛ kamanagan kɔnɔ, n'o tun bɛ tɔɔrɔ la, nin sirifukɛ in kɛra sabu ye ka olu ɲɛji cɛ. N'o ye Sɛki Muhamadu Ali Sugule kanu ɲɔgɔn ye ani a teri ye. Sɛki Muhamadu Ali Sugule ani anw ka cɛkɔrɔba, n'o ye Aseyidu Asarifu Usumani Madani Hayidara, saya de ye u fara. U kɛra ɲɔgɔn fɛ Ala jaati kama, u ye ɲɔgɔn kanu Ala jaati kama. Saya de ye ninnu fara. Nka an b'a dɔn o yɛrɛ tɛ kojugu ye. Jɛ o jɛ n'a kɛra Ala kama, o si ye Ala si ye, a ti ban. Danfɛn min bɛ ban, n'o y'i dulon fɛn na, fɛn min n'o ti ban, o danfɛn bɛ to yen madama n'o fɛn in bɛ yen. An b'a dɔn jɛ o jɛ kɛra Ala kama, o si ye Ala si ye. An ka seko ne ye Sɛki Mama Famanta ye, ale min kɛra nin baara in sabu ɲuman ye, an b'a fɔ, an b'a barikada an faw tɔgɔ la, an b'a fɔ, an b'a barikada an ka karamɔgɔw tɔgɔ la, an b'a fɔ, an b'a barikada an ka kabila tɔgɔ la, an b'a fɔ, an b'a barikada an ka dugu tɔgɔ la, n'o ye Sizani ye. Sɛki Mama Famanta, mamutu bɛɛ ka dɔgɔ a ka hakɛ la. Ka da mun kan? Ni a fɔra ko maa ye yɛrɛmajiginba ye ka ban, i tɛna foyi fɔ a ma bilen ko k'o bɛ bonya a ma. Maa si bɛ yɛrɛ dɔgɔya fɔ Ala k'o kɔrɔta. Yɛrɛ dɔgɔya fini, o de b'a kan na. I y'a ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, a dalen don dugu ma. Ne yɛrɛ y'o seere ye. Ne n'a ye taako dama dama kɛ an ka sejidu fɛ, a Sharif Usman Madani Hayidara fɛ yen. N'an taara dɔrɔn, a b'i den ni kuru, a b'a den k'a kuru ka sigi yɔrɔ dɔ la ten. Tɔw bɛ na, bazɛnbadenw b'u la, u bɛ taa ka taa fauteuilw de ɲini k'u sigi, walima ka t'u sigi yɔrɔ la, u bɛ ye yɔrɔ min na. Ale bɛ na dɔrɔn, n'a ye donda yɛrɛ, a bɛ sin ka den ka sigi yen ten. An b'a la silamɛ, o bɛ yɛrɛmajigin de kɔfɔ. Nka fɛn o fɛn na, ale bɛ yɛrɛ dɔgɔya, Ala bɛ tila k'a yira bɛɛ la yen. Fatiya de bɛ d'ale ma. An b'a deli Ala fɛ, Ala ka si ani kɛnɛya, Ala k'o di an n'a ma. A bɛ jama min ɲɛfɛ, an b'a deli Ala fɛ, jama in, Ala k'a kɛ jama kunnandi ye, Ala k'a kɛ jama barikama ye. Maa o maa b'a la n'i bɛ ka nin cɛ in dɛmɛ, an b'a deli Ala fɛ, Ala k'i dɛmɛ. Maa o maa b'a la n'i bɛ fɛ cɛ in ka si caman sɔrɔ, Ala ka si caman d'a ma. Maa o maa n'i bɛ fɛ cɛ in, Ala ka a ka ko, Ala k'a bonya, an b'a deli Ala fɛ, Ala k'i yɛrɛ ka ko bonya. Wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Fatiya de bɛ d'ale ma. An b'a deli Ala fɛ, Ala ka si ani kɛnɛya, Ala k'o di an n'a ma. A bɛ jama min ɲɛfɛ, an b'a deli Ala fɛ, jama in, Ala k'a kɛ jama kunnandi ye, Ala k'a kɛ jama barikama ye. Maa o maa b'a la n'i bɛ ka nin cɛ in dɛmɛ, an b'a deli Ala fɛ, Ala k'i dɛmɛ. Maa o maa b'a la n'i bɛ fɛ cɛ in ka si caman sɔrɔ, Ala ka si caman d'a ma. Maa o maa n'i bɛ fɛ cɛ in, Ala ka a ka ko, Ala k'a bonya, an b'a deli. Ala ka layidu don min tɛ yɛlɛma. Kɛnɛ o kɛnɛ n'a sigira, a ma sigi foyi kama fo a ye nin dabila, nin man di Ala ye. A ma sigi foyi kama fo a ye nin kɛ, nin ka di Ala ye. A ma sigi foyi kama fo Muhamadul Mustafa n'a bɔnnaw bonya jirali. Ko mɛlɛkɛ gurupu dɔw de bɛ Ala bolo minnu b'a filmer k'a kamera ka taa fɔ Ala ye, hali n'o y'a sɔrɔ Ala b'a kalama. Ala, anw y'i ka jɔn dɔw faralen don ɲɔgɔn kan dɛ. U sigilen don nɛnɛ cɛ la, sunɔgɔ b'u ɲɛ na, a dɔw ɲɛ bilen mɛ i b'a fɔ ngɔjaraba. Ala b'a fɔ k'u bɛ ka mun ɲini? E k'u bɛ ka alijinɛ de ɲini. Ko yalima u delila ka alijinɛ ye wa? K'u ma deli ka alijinɛ ye. E jaw daminɛ Ala la sa. U ma ne ka Ala ka alijinɛ ye, u ma su kelen si a kɔnɔ, u ma alijinɛ sɛw nɛnɛ, u ma alijinɛ hɔrɔnmuso maganw ye. U ka da la ka n'u sigi fiɲɛ cɛ la, nɛnɛ cɛ la, k'a sɔrɔ u ma ne Ala ka alijinɛ ye, jaw damɛnɛ na k'u sigi mɛn k'u bɛ siran mun ɲɛ? K'u bɛ siran jahanamɛ de ɲɛ. Ko yalima u ye jahanamɛ ye wa? U ma jahanamɛ ye. E, u ma jahanamɛ ye, u bɔra fo yɔrɔ jan ka n'u sigi fiɲɛ cɛ la, nɛnɛ cɛ la. E, sunɔgɔ ka di nin waati in na sa. U y'a kɛ mun kama? Ko ne Ala k'u kisi jahanamɛ tɔɔrɔ ma, k'u bɛ siran jahanamɛ ɲɛ, wa ne Ala y'u kisi a tɔɔrɔ ma. O la, alisilamɛw, mɛlɛkɛ min bɛ nin kɛnɛ ninnu kan, a ka ca buna adamaden min bi yan. Jinɛ min bɛ nin kɛnɛw kan, a ka ca buna adamaden min bi yan. Ala ka dafɛn ɲuman min ni bɛ nin kɛnɛw kan, a ka ca buna adamaden min bi yan. Ni dugawu bɛ kɛ, a y'a fɔ amiina. Alisilamɛw, Ala m'an laban ɲɛna, Ala m'an kungo nɔgɔyara. Hamina ko dogolen na, bangenen, a bɛ cɛman na, a bɛ musoman na, a dilabaga de ye Ala ye. Ala bɛ se k'a dilan, Ala k'a dilan. Minnu ta ye banako ye, Ala k'a nɔgɔya. Bana cayalen don, ni senkurubadimi ti min na, o ko ŋananen don a bolo, Ala bɛ se k'a bɛɛ nɔgɔya, Ala k'a nɔgɔya. Muso gwana n'a mɛn, o ye naden da ye ko ntɛnɛnsu waajulu ka d'a ye, cɛ yɛrɛ man go a ye, Ala ka cɛko nɔgɔya. Cɛganaw bɛ moto pan na walima kɛyɔrɔ la, fɛn t'u bolo, Ala ka muso n'a valisi nɔgɔya. Diɲɛ laban in na, nafolo ko dɔɔni dɔɔni ko b'an bɛɛ ye, Ala ka miliyari d'an ma. Minnu tɛ baara la, Ala ka baarako nɔgɔya. Bɛn tɛ minnu ka du kɔnɔ, Ala ka bɛn don a kɔnɔ. Gɛlɛya b'an kelen kelen kan, Ala k'a ɲɔni. Muso kelen denw bɛ ka muru ta ɲɔgɔn fɛ, o tɛ hɛrɛ ye. Ala ka bɛn don denw ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔ ta t'an bɛ jamana kɔnɔ, Ala ka segin n'a ɲuman ye. An fa su, Ala ka hinɛ s'u ma. An ba su, Ala ka hinɛ s'u ma. Ani maa o maa kun bɛ jɛ ka nin baara in kɛ, Ala ka hinɛ s'an ma. Ala k'an ka kuma laban kɛ la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala ka maaw ka seere ko an y'a fɔ, Ala k'o kɛ kira n'a bɔnnaw kosɔn, sallallahu alaihi wasallam. O la, silamɛw, tanga ɲininen kɔfɛ dali masakɛ fɛ, a k'an kisi k'an latanga ka bɔ dafɛnw la sɔn juguman tɔɔrɔ ma, n'o ye sitanɛ ye. Dafɛn min n'a ka jugu Ala ka dugukolo dafɛn bɛɛ, o de ye sitanɛ ye. Dafɛn min n'a ma kɛ buna adamaden fɛ depi adama bɔgɔlama fo ka se diɲɛ wuli ma, sitanɛ tɛ kɛ adamaden fɛ. Sitanɛ bɛ kɛ adamaden fɛ tuma min na, a b'a sɔrɔ adamaden ta tiɲɛna, k'a ta den tiɲɛ, ka tila ka ta tiɲɛ fɔli k'a kun. An karamɔgɔ, dɔ ta tiɲɛna, o ta den ma tiɲɛ ba. Dɔ yɛrɛ ta den tiɲɛna, nka ta tiɲɛ fɔli ma k'a kun ba. Sitanɛ bɛ kɛ adamaden fɛ waati min na, o waati b'a sɔrɔ i ta de tiɲɛna, k'i ta den tiɲɛ, ni ka tila ka ta tiɲɛ fɔli k'i kun. E bɛ ta tiɲɛ fɔli dɔn wa? Finɛ ka nin bi yan. E denkɛ fɔlɔ ka kɔɲɔ kɛra bamanan samiya donda fɛ, foyi tɛ e bolo misinin kelen kɔ. Jeliw nana e denkɛ barika bannen pasa da, o ma se k'a yɛrɛ kuma bɔ. E y'i to nisɔndiya fɛ k'i ka cikɛ ni tura kelen minɛ ka di. O tuma, min fana ta b'e bolo luwanse la, o nana a ta minɛ. Yanni jeliw ka taa, i b'a fɔ ko dunun falen, k'u ka tacɛn fɔli k'i kun, ka d'a kan i ta de tiɲɛna. Ni sitanɛ, tuma min na ni adamaden tugura sitanɛ na, i ta de tiɲɛna, wa i bɛ tacɛn fɔli dɔn. Ala ka don an n'a cɛ. Tuma min na ni Ala y'an fa Adama dilan, Ala ko mɛlɛkɛw ma: usjudu li Adam. A ko mɛlɛkɛw, a y'a fara ɲɔgɔn kan, a y'a kolo, a y'a biri Adama ye. O yɛrɛ bɛɛ, mɛlɛkɛw y'u fara ɲɔgɔn kan k'u biri Adama ye, fo n'a kɛra sitanɛ ye. Sitanɛ ko: Ala ma, n ti k'a kɛ. Ala ko: mun na i ti k'a kɛ? A ko: Ala, ne ka kɔrɔ n'a ye, n ka suwa n'a ye, fo n ka sanden biri a ye. A silamɛw, a ye nin mɛn. Ala ko sitanɛ ma k'i biri Adama ye. A ko: Ala, ne t'a kɛ. Ala ko: mun na e t'i biri Adama ye? A ko: ne ka suwa n'a ye, n ka kɔrɔ n'a ye, fo n ka sanden biri a ye. Cɛkɔrɔba, kira ka dafejɛ lamɛn. N'i denw tɛ diɲɛ maaba si bonya, i ka du feere yanni i ka sa, yɔrɔ fu b'i kɔ, siga t'a la. Nin mɛn, i ka nin faamu. Cɛkɔrɔba, n ko n'i denw tɛ diɲɛ maaba si bonya, n'i denw tɛ diɲɛ maaba si bonya, n'i ye dɔ tɔgɔ fɔ a ye ko nin kɛra nafolotigiba ye, i b'i den dɔ mankan mɛn ko a ye dɔrɔgu affaire de kɛ ka nafolo sɔrɔ. N'i ye dɔ tɔgɔ fɔ a ye ko nin kɛra faamaba ye, i b'i den dɔ mankan mɛn ko a ye denyɛrɛnin kunkolo de baara ka fanga sɔrɔ, ka sɔrɔ a ma den kasi ka mɛn a kun. N'i ye dɔ tɔgɔ fɔ a ye ko nin kɛra karamɔgɔba ye, i b'a mankan mɛn ko a n'anw donna kalan la ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada kelen, walima an ye basa fa. O tuma ne ni maa min donna kalan la ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada kelen, k'o ti kɛ Ala ka maaba ye wa? Hasidiya dogokan don. Cɛkɔrɔba, kira ka dafejɛ lamɛn, walahi nin kuma in lamɛn i k'a faamu. N'i denw ti diɲɛ maaba si bonya, yaala i ka enquête sociale kɛ. Dugu sogotigi min ka dibi sogo ka di sogo bɛɛ ta ye, i k'i ka du feere, i ka yɛlɛma, i ka 2000 latigɛ ka kuwa k'a la, i belebelebaden tulɔden ka sa yɔrɔ. N'i sera ka ninnu to i kɔ, fu de b'i kɔ. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Bonya ye Ala ta de ye. N'a ye Ala diya, a bɛ nafolo di dugu jɔnkɛ den ma. N'e ma jɛn n'o ye, Ala b'i dɔgɔya k'a k'i ɲɛna. Ala ye maa min bonya, o bonya f'i ka sa. Sɛtana ko Ala, ne tɛ n biri a ye. Ala ko o tuma na sisan an gɛlɛla, a bɔra Adama ko la, a kɛra Ala ko ye. N y'i ta tiɲɛ, n y'i kunna goya, n y'i bɔ n ka hinɛ na. Sitana, ne tɛ e fɛ tuguni. Maa min bɛ e fɛ, ne t'o fɛ. N y'i dakuya falen, n y'i tɔgɔ falen. Sitana tɔgɔ tun tɛ Sitana dɛ, a tɔgɔ de tun ye ko Azazilu. O y'a sɔrɔ belebele de don, mɛlɛkɛw bɛ boli ale nɔfɛ. Mɛ a ko Ala ma ko n ti k'a kɛ, ne tɛ n suli karisa ye. Ɛ, Ala ko sisan i ta tiɲɛna, n y'i tɔgɔ efase, ne t'i fɛ tuguni. A ma yafa ɲini Ala fɛ. Ni maa saba bilala ɲɔgɔn na, kelen kan ka yafa ɲini kelen fɛ, yɔrɔ kelen da bɛ tiɲɛ. N ko ni maa saba bilala ɲɔgɔn na, kelen kan ka yafa ɲini kelen fɛ, yɔrɔ kelen da bɛ tiɲɛ. Ni den ni mansa bilala ɲɔgɔn na, denmisɛnninw, a ye nin mɛn. E maa ka jama ka ca kira ka dafejɛ ta ye, nka ka balonci tɛrɛ ko n'a ɲɛfɔ jama na, ka jeunes jɔ u senkala kan ka denmisɛnnin lamɛn, Ala y'o di kira ka dafejɛ ma. Mɛ denmisɛnninw, ne tɛ aw nɛgɛ, ne tɛ aw janfa. Kana sɔn abada i ba diminen ka si i kɔrɔ, kana sɔn abada i fa diminen ka si i kɔrɔ. N'i ba ɲɛji ye kungorodina ɲigi e nɔfɛ, i ta tiɲɛna. A ye nin mɛn dɛ. Nafolotigiya ye dakan ye, mɛ barikatigi, i ti malo f'i ka sa, siga t'a la dɛ. Kɛma tudinu tudanu, i ba barika ɲini, i fa barika ɲini. Kana sɔn abada i fa diminen ka si i kɔrɔ, kana sɔn abada i ba diminen ka si i kɔrɔ. Mɛ denmisɛnw ko cogo di bi? Ko maa tɛ sanga sɔrɔ bi, ko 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 arapɛriw tɛ se du kɔrɔ, ko kurusi yɔrɔlaw tɛ se du kɔrɔ koyi, ko ko maa ma s'a ka kurusi kɔrɔ, k'o tɛ se du kɔrɔ. Ko arapɛriw ka mobili ka ɲi alimami baden ta ye. Kurusi yɔrɔla bɛ se du kɔrɔ, dangaden de tɛ se du kɔrɔ. Wa diɲɛ laban na, o de kɛ mɛ sanga ye ko foyi tɛ kɛ bi f'i ka fɛn bɛɛ ba neni. A dɔw bɛ fɛn bɛɛ ba neni, hali n'u ye te sigi n'o jɛngɛnna, u b'o ba neni, u bɛ bitigitigi ba neni, hali n'u taara dennin nɔfɛ. Ko diɲɛ laban npogotigi tɛ sɔn maa na f'i ka dennin ba neni, k'a ba ba neni, k'a ba ka firigo ba neni. U b'a fɔ ko nin bɛ milieu kɔnɔ. O m'a kɛ milieu min ye, o ye janɛmɛ milieu ye. Denmisɛnninw, a ye nin mɛn, a k'a faamu. Sabali i ba kɔrɔ, sabali i fa kɔrɔ, hali n'a mara ka go, sabali a kɔrɔ. Alimu dɔ bɛ yen, karamɔgɔ dɔ bɛ yen, a sigilen don, a bɛ k'a ka kalandenw kalan. A nana fɔ a ye ko dɔ y'a fa ta k'a ben duguma, k'a n'a fa kɛlɛla, k'a ye tɛlɛnin sara fa la k'a ben. A fɔra karamɔgɔ ye, a bɛ ka kalandenw kalan, a ko k'a y'a fa ben faliw siriyɔrɔ la wa? A ko k'a y'a ben faliw siriyɔrɔ la. A tɛmɛna n'a ka kalan ye. Kalan banna, a ye kamalennin wele ka na, ko n ye kibaru mɛn bi koyi, ko i y'i fa ta k'a ci duguma faliw siriyɔrɔ la, ko tiɲɛ don wa? A ko tiɲɛ don. A ko n bɛna kɔrɔlen f'i ye sisan, i ye juru sara, i fa fana de y'a fa ta k'a ben faliw siriyɔrɔ kelen na ye, e fana y'i fa ta k'a ben o siriyɔrɔ kelen na ye. N'i n'i den kɛlɛla, i yɛrɛ ɲini de yɔrɔ, a b'i kun ci faliw siriyɔrɔ la. Kɛma tudinu tudanu, kana sɔn abada i ba ka ɲɛji bɔ i kɔrɔ. Denmisɛnninw, a ye nin mɛn k'a faamu. Filanan, ni cɛ ni muso bilala ɲɔgɔn na, muso, a ye nin mɛn. E, aw ye kira ka dafejɛ kanu f'u b'a fɔ ko ne bɛ yaa wadudu de baara, ka sɔrɔ an bɛɛ de bɛ dɔɔnin dɔɔnin k'a la. Nka musow, ne t'aw nɛgɛ, ne t'aw janfa, a ye sabali a cɛw kɔrɔ. Ni muso cɛ diminen sira a kɔrɔ, hali n'i sara alikaba kɔnɔ, Ala mago t'a la. Kana sɔn abada i cɛ diminen ka si kɔrɔ. Fatumatu Zahara, Sedina Aliw furumuso, don dɔ la ani Sedina Aliw bilala ɲɔgɔn na. A ye kuma dɔ fɔ, a ye Sedina Aliw tɔɔrɔ. Sedina Aliw dimina k'i dabɔ baro la. Fatumatu Zaharaw ye Sedina Aliw deli siɲɛ 70, dɔnnibaa dɔw ko siɲɛ 72, fo Sedina Aliw taara yafa. Dugu jɛra, a taara Alakira fɛ, a fari falen. Alakira ko: n denmuso, nin den cogoya ye mun b'i la? A ko: ne n'i balimakɛ de kun bilala ɲɔgɔn na sura. Alakira dakurunya fɔlɔ ko ko kana yafara, ko n'a kun ma yafa, kan'a filɛ k'i ye kiraden ye dɛ, ne da kun tɛ e Fatumatu ka kuma la lahara. Mais muso, aw ko cogo di sa? Ko si c'est pas Jean, c'est Paul. Kana sɔn abada i cɛ diminen ka si kɔrɔ. N'i cɛ dimina, a nɛgɛ nɛgɛ. I fa to yen maa min kama, i ba to yen maa min kama, i ka diɲɛ ni lahara ko alikiyama jɔn don, ko muso ɲininkali de bɛ kɛ a cɛ la, ko Ala kana an jugu k'an gérer. O de ye musow ta ye lahara. Ni muso min bɛ waajulikɛyɔrɔ la, n'i da kubelen don i cɛ la, n'i bɔra yan, taa mɔgɔ t'a la yɔrɔ, Ala mago t'i ka foyi la, siga t'a la dɛ. Ne delila ka nin fɔ waajulikɛyɔrɔ la, n ko ni muso min da kubelen don a cɛ la, n k'i ka taa mɔgɔ t'a la. N ko ni muso min bɛ ka dilan tigɛ, n ko n'i ma taa tugu, i ka filimu banna pewu. U y'a duuru ko kira ka dafejɛ da ka jugu, k'a ti maakɔrɔbaw bonya. Waati kɛra, cɛkɔrɔba dɔ ye n bɛɛ la ko kira ka dafejɛ, k'i jija i ka waajuli ko in na koyi. K'i ko ni min bɛ k'a tigɛ, ko ka taa tugu, ko ne muso tun bɛ k'a tigɛ kalo 3, ko Mali bɛɛ ko i ɲɔgɔnna karamɔgɔ tɛ n bolo. Siga t'a la dɛ. A ye nin bɛ k'a faamu. Muso kana sɔn ka dimi. N'i cɛ y'i tɔɔrɔ cogo o cogo, sabali i cɛ kɔrɔ. Muso dɔ bɛ yen, a n'a cɛ kɛlɛla, a cɛ y'a bugɔ k'a bugɔ, a kasira. Muso tilala kasi la, a taara seliji ta, a nana i jɔ seli wolo k'a ye arakan 2 seli. A tilal'o la min kɛ, a y'i tɛgɛ jan ka Ala deli, ka Ala deli, ka Ala deli. Cɛ yɛrɛ siranna, a taara muso nɔfɛ ko: n balimamuso, sabali sa, kɛlɛ ye cɛ ye, mais i kana n danga. A ko: walahi, ne tɛ k'e danga koyi, ne bɛ ka Ala de deli, fɛn min donna ne ni e cɛ, Ala k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. E ko: karisa, e tun bɛ ne fɛ sa. Musow ka nin faamu. E sanji ye bugɔ ko joli kɛ anw ka kare kun na? Ni ne tun bɛ ka appel ta don dɔ la, fa bɛ ɲini ka wuli e la. O tigi nana e bali ye k'e bɔ k'e bɛn k'a ɲɛ tana ye. Hakili kan k'a faamu ko fɛn dɔ de donna na min ye sitanɛ ye. Ala n y'a ɲini Ala de fɛ, Ala ka sitanɛ bɔ an ka furu la. Muso, a ye sabali a cɛw kɔrɔ. N'i ma cɛ tɔnɔ dun, i bɛ den tɔnɔ dun, siga t'o la. Sabanan, ni jɔn ni Ala bilala ɲɔgɔn na, jɔn kan ka yafa ɲini Ala fɛ. Sitanɛ ni Ala bilala ɲɔgɔn na, a ma yafa ɲini Ala fɛ. Ala ko, a ko Ala ma: an k'a sama. Ala ko: i bɛ mun fɛ? A ko: fɛn naani. N t'a fɛ ka sa, n t'a fɛ ka bana, n t'a fɛ ka kɔrɔ, ni maa minnu tugura n kɔ, olu to n bolo. E ma sitanɛ ye, a ko a t'a fɛ ka sa, saya man ɲi. Kullu man alayha fani, saya b'a bɛɛ ban. Joli joli kun don n'o kun bɛ yan, n'o tiya tuguni. Jɔn kan ka siran? I bɛ sa don min, i bɛ sa tuma min, i t'o dɔn. I kan ka ɲuman kɛ. Filanan, a ko: n t'a fɛ ka kɔrɔ. Ja hali ni saya kun tɛ, kɔrɔ dama kun bɛ maa waaju. E b'i mamuso taamatɔ ye f'i bɛ jigin mɔkɛ la ko a taara a ka nafolo kasara, ko nin yɛrɛ ye muso ye, ko ma e ma i mamuso npogotigi ma taama kan ye. Siga t'a la dɛ. Mais fɛn min y'a biri ka bere d'a ma, kɔrɔ de nɔ don. O tuma, maa min kun bɛ kogojanw da, mɔgɔ min kun bɛ ɲɔ wɛrɛw ta, n'i y'o taamatɔ ye ka ɲɔri ɲɔri, hali ni saya kun tɛ, kɔrɔ kun kan ka maa waaju. Sitanɛ ko, a ko ni maa minnu tugura n kɔ, o to n bolo. Ala ka don an n'a cɛ, k'an sɛmɛ Ala la. Se bɛ Ala min bolo, fanga bɛ Ala min bolo, Ala min b'a ka ala yala ka sɔrɔ dafɛn tɛ yen. Dafɛnw bɛ yen tuma min na, a b'a ka ala yala wa. Dafɛnw fatulen ko, a b'a ka ala yala wa. Alikiyama jɔn don, a bɛna dafɛnw wuli k'u ɲininka ko limanil mulkul yawma. O y'a sɔrɔ Ala in b'a ka ala yala. Faama fa faama, faama bana faama, faama dɛsɛ ko jira faama. Walahi, n'i ye dɔgɔtɔrɔ su ye bolo la, o bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye fo furantanya. Dɔgɔtɔrɔ min bɛ yen n'a mɔgɔ banana, ale de bɛ pikiri kɛ mɔgɔ la. N'i y'a salen, i b'a sɔrɔ min ka pikiri biɲɛ ka bon a tɛ, o de y'a yɛlɛ yɛrɛ piki. Nka n'i ye faama su tatɔ ye ka bɔ palais kɔnɔ, walahi, o bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye fo gardien danya. zandaramaw jɔlen don, sabarabatigiw jɔlen don, ordinateur installé don. O bɛɛ jɔkun de ye ko ka président ni kɔlɔsi, maa danna jugu kana don ka ko k'a la. Mais saya mɛlɛkɛ bɛ tɛmɛ nin bɛɛ la ka président ni tigɛ palais kɔnɔ. O bɛ gardiw bɛ tila ka marifa dulon ka pɔrɔlɔ fiyɛ ko repose en paix. Jaa se bɛ masa min ye, ne kan b'o de ma. Zil jalali wali ikrami, wahidu fi zatihi wa wahidu fi afwalihi wa wahidu fi sifati. Sabarabatigiw jɔlen don, ordinateur installé don. O bɛɛ jɔkun de ye ko ka Ala nin tɛgɛ caman in cɛla, e b'a dɔn ka b'u cɛla ko karisa ta ye banako ye. Ala y'i deli ka banabaatɔ ka bana kɛnɛya. Ala den na dɔ tɛgɛ jɛlen lajɛ, a ta ye denko de ye. E Ala de bɛ se k'a nɔgɔya. Ala y'i deli ka den nɔgɔya. Ala nafolo ko b'an bɛɛ ye, a tɛgɛ jɛlen lajɛ. Ala y'i deli ka nafolo caman nɔgɔya an ye. Ala walijuru bɛ maa dɔ kan na, a kamana gannen don. Ala y'i deli ka walijuru in sara. Ala k'an ka jamana, Ala k'a lafiya. An ka jamana, Ala k'a lafiya. Waleya ni futinɛ min b'an ka jamana kɔnɔ, Ala k'a bɔ a kɔnɔ. Ala ni cani bɛ k'a bɛɛ kɛ, ka jɔn dɔ bɛ dugukolo kan minnu m'a bɛɛ kɛ. Ala ni cani bɛ k'a bɛɛ dun, ka jɔn dɔ bɛ dugukolo kan minnu m'a bɛɛ dun. Ala ni cani bɛ k'a bɛɛ fɔ, ka jɔn dɔw bɛ dugukolo kan minnu m'a bɛɛ fɔ. Ala y'a ɲini fɛ i ka kolow kama, i ka gindotigiw kama, i ka kamatigiw kama. Ala ka jɔnw tɛgɛ jɛlen lajɛ. Ala banabaatɔw tɛgɛ jɛlen lajɛ. Ala kalandenw tɛgɛ jɛlen lajɛ. Ala e ni ala kira cɛ gindo kama, sidratul muntaha dɔnko kɔfɛ ni tununa dafɛn bɛɛ la, ala kira tununa dafɛn bɛɛ la. Gindo dogolen min fɔra ye ni dafɛn t'o dɔn, Ala ne y'a ɲini fɛ o gindo in kama. Ala y'i deli. Ala ne m'an jaabi, joli min an jaabi. Faamaw ka da tugura, setigiw ka da tugura. E Ala min ka da tugu da ma tugu, Ala an y'i deli ka hinɛ an na. بجاه سيد الكونين والثقلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala y'i deli. Ala ne m'an jaabi, joli min an jaabi. Faamaw ka da tugura, setigiw ka da tugura. E Ala min ka da tugu da ma tugu, Ala an y'i deli ka hinɛ an na. بجاه سيد الكونين والثقلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala y'i deli. Ala ne m'an jaabi, joli min an jaabi. Faamaw ka da tugura, setigiw ka da tugura. E Ala min ka da tugu da ma tugu, Ala an y'i deli ka hinɛ an na. بجاه سيد الكونين والثقلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala y'i deli. Ala ne m'an jaabi, joli min an jaabi. Faamaw ka da tugura, setigiw ka da tugura. محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala y'i deli. Ala ne m'an jaabi, joli min an jaabi. Faamaw ka da tugura, setigiw ka da tugura. محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala y'i deli. Faamaw ka da tugura. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila.